Ni a bɛ taa kɔfɛ, a bɛ wuli k'i jɔ kɛ président ka masiri kɛ ka taa ka segin, a banna. A ɲɛsinnen don maliyɛnw bɛɛ ma. Et puis a bɛ a kɔnɔna jɛya ka u ladi n'a ye. Et puis tiɲɛ de don. An ka kalandenw minnu b'an nɔfɛ, an'an kanubagaw minnu b'an nɔfɛ, ani an teriw minnu b'an nɔfɛ, an'an kisira mɔgɔw minnu ma minnu b'an nɔfɛ, taama min bɛna kɛ jumadon, ale Buye kɛlen don ka a dɛmɛ, a kɛlen don k'a lafasa. Min b'ale Buye lafasa, min b'a ka laɲini lafasa, a ka wuli ka jɔ ka taama, ka taama in lafasa, a bɛ kɛ Bamakɔ de. An ka mɔgɔw fɛn o fɛn bɛ yen, n'a y'a sɔrɔ u hakilila de bɛ n'an ka hakilila ye kelen ye, u ka wuli ka jɔ anw yan, anw ka nin dugu in o don. Anw ɲɔrɔnkaw an'an ka mɔgɔw fɛn o fɛn bɛ yan, an bɛ a dɔn jumadon in, an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. An b'a fɔ an bɛ taa Bamakɔ de, nka an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an kɔni, an faw y'aw ta ye, an b'aw nɔfɛ, an kɛlen don k'aw lapasa taama in na. A kɛlen don k'a fɔ an lafasabaaw ye. Yɛlɛmani, Kayi, Kita, sirikili ninnu bɛɛ ani région ninnu bɛɛ, fo ka se Sikaso, Segu, Buguni, Segu, Nara, kɛlen don k'a fɔ an ka mɔgɔw bɛɛ ye. توقف زاوياتها والله مساجدها وتعلم تأييدها قلنا معنا. Ko a ɲininen don ni a tun bɛ ka yɔrɔw minnu jate, a ɲininen don ni mɔgɔw ninnu bɛɛ fɛ, a dɔn ni min bɛ se ka taama in kɛ, i b'a kɛ, ni min tɛ se k'a kɛ, i ka aw ka fara ɲɔgɔn kan aw ka zawiyaw kɔnɔ wala aw ka misiriw kɔnɔ, k'a yira n'aw fɔw ye k'a fɔ taama min bɛ ka kɛ, aw kɛlen don k'a lafasa, aw b'a la. A ka kuma bɛ ɲɛ, a ka bɛn ni jɔn ma? Mɔgɔ min a ka hakilila n'a ka hakilila ye kelen ye, ka bɔ a ka kalandenw, a fa ka kalandenw na, ani a teriw la, a n'a kanubagaw la, a n'a jɛɲɔgɔnw na, mɔgɔ o mɔgɔ ni a hakilila n'a hakilila ye kelen ye, a kɛlen don ka nin kuma in ɲɛsin ma, min n'a hakilila tɛ kelen ye, a kan tɛ n'o tigi ma. A bɛ a fɔ a ka an ka mɔgɔw minnu bɛ kɛnɛ kan, an ka mɔgɔw minnu bɛ kɛnɛ kan, o ye jɔnniw ye? Bamakɔkaw. Aw k'a dɔn anw kɔni b'aw nɔfɛ yan dɛ. N'aw sara juma dɔn, ni aw sara juma dɔn, aw ma sɔn, an ma sa juma dɔn, aw k'a dɔn an bɛ tugu aw kɔ sibiri dɔn, an fana bɛ sa. Le an bɛ sa aw kɔfɛ sibiri dɔn, wala aw ka laɲini, aw sara min na, an b'o sɔrɔ aw ye. Nin tɛ a ka kuma ye. Min ka gɛlɛ an ma, min ka gɛlɛ an bolo, aw de bɛ kɛnɛ kan ye. N'aw wulila, aw kana segin. N'a y'a sɔrɔ aw bɛ segin, aw kana wuli dɛ. T'a fɛ k'an degun. Ala k'i to an ɲɛ jigi ya Rabbi. Ibrahim, Ibrahim, i k'a dɔn a ɲɛ ɲɛsin ma dɛ. Ni i kɛra janfanti ye, ayiwa, anw tɛ kɛ janfantiw ye, nka an b'a yira an ka sira foyi t'i la. ولا رئاسه ما هو تبع عندك. An ti reconnu an ka sira t'i ka fanga la, an ka sira t'i ka présidentya la, an t'a si reconnu, i tɛ foyi y'an bolo. ولا عندك هدرة Min se se min se min b'i ye, i bɛ se min n'a kɛ, i bɛ se min n'a kɛ, fɛn o fɛn b'i bolo a bila an kan, an ka sira t'i ka fanga na, an ka sira t'i ka foyi la. هدرة An bɛ si la, an bɛ si la, hali n'a kɛra de, an b'an bolo fo fa cɛncɛn na k'a fili ma, an bɛ n'a ye. N'i kɛra janfanti ye, i ka sira tɛ hadamadenya la. I bɛna ye fana k'a fɔ hadamadenya fana ka sira tɛ janfanti la, ni maa min m'u bonya, o ka sira t'a la. An y'i éviter a k'i éviter a k'i éviter a, o si m'a to fo i bɛ an dɔgɔya ka jɔ an na. I tɛ se ka an dɔgɔya, i tɛ se ka jɔmantiya ka na. An bɛ ɲɔgɔn dɔn. Tuma jumɛn i bɛ se ka an dɔgɔya, tuma jumɛn jɔ an na? E ni Amadu Tumani Ture ka e ni Amadu Tumani Ture ka voto laban ye, Amadu Tumani Ture a balolen don. Min min kɛra, min tun ɲɛsinnen don ma, min tun ɲɛsinnen don i ma, Buye ko k'ale de y'a segin, ale de y'a u segin k'i to kana fɛn k'i la. Amadu filɛ, a balolen don, seere Amadu balolen don. Jama jigi ani haju wasa. هاي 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 تحتك بعد جيسة هاي. منايسة منايسة ni هاي تحتك بعد. Manayisa. U tun bɛ n'i janfa i ka i ka i ka i ka voto la, u delilen don k'a fɔ u b'i janfa. Ibrahima sera ka mun fɔ? I tun bɛ place ɲini, mais i tun tɛ se ka kuma. Muso in bɛ i kɛrɛfɛ o, i dɛmɛbaga dɔn, jɔn kumana a fɛ? Jɔnni kumana a fɛ? E de kumana a fɛ, wala i den, wala i balimaw. O kuma ka bon o da ma. Min kumana a fɛ, ale b'o ye. A ko a ma ko an tɛ yɛlɛma don foyi la, an tɛ namara foyi. Muso in y'o fɔ. Wa votu can tɛmɛnen, irin 51 wala o min a fɔra ko a tiɲɛna, e ye mun fɔ o la? Farinya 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 o ye fɛn dɔ de ye, a bɛ kɛ mɔgɔ la. Nin waati ninnu na, a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ, i ka farinya tun ye jumɛn ye? Juge ko a tiɲɛna. Juge ko a tiɲɛna, e ma se k'a fɔ a ye segin vote la, wala a tiɲɛna cogo di, e ma se k'i dayɛlɛ. Tuma min min b'i kɛrɛfɛ sisan, Manayisa ye, a fɔra k'u tun bɛ fɛ ka namaraw minnu kɛ, e ye kuma jumɛn fɔ? Minnu kumana a waati, ko anw de kumana. Sisan de i kɛra cɛfarin ye. Ayiwa, an kɔni y'an ɲɛsin i ma. I mago sera, i mago sera i ka cɛfarinya ma sisan, i mago sera a ma. A y'a kanu ka nin de fɔ. Tɔw. Silamɛ jɛkulu tɔw, an tɛ fɛn f'aw ye, fɛn t'an n'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Amma an tɛ fɛn f'aw ye, fɛn t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Anw an wulilen don an ka fanga de contre la.